dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum wara tade o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta aso aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjurusiraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Sangani bi alamsa otikalo kletan nani samba fla ani mugani nduru ka awfo ka okunymondo amu sogombe jani kuna folisero nanga bolo soro bela jelena ni sangayna aw bisimila ka bamanakan kibara konnala wala wala timamna ke awye Mali ani dien fam befe kene mun konnala anga ulayna kibara bakulba do bna talike muna sente maw oluye shara kise dowta akuma ba do ye ka foko force spéciale o bena sigi lakana ko duguba kɔnɔnaw ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ wari bɔ mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ko bɛndeya a yɛrɛ la k'a fɔ ko bɛndeya sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamana ta ye 100% ka sabu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw u ye fɛlɛ mun bila sen kan yaasa ka se ka jamana ka musaka ka a bugun farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min bɛ sigi an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la Général d'Armée Assimi Goïta ko super coupe o baaraw nun dɔnni kɛra sɔgɔmada in na ninnu de an ka kunnafoli la bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman jani na an bɛna sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. I n'a fɔ n kun y'a kulo la sɔmi cogo min na CNT maaw ni o bɛ tali kɛ furancɛla fanga wasabulon na olu ye baara dɔw bila sen kan ka sanga ni bidɔn ye
n'o bɛ tali kɛ u ka session a kuncɛli la u ye baara mun ni k'a daminɛ juillet kalo tile 31 arala k'a fɔ ko u ye sariya ɲɛbila dɔw ta minnu dɔw bɛ tali kɛ ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi n'u b'a wele ko commandement des opérations spéciales o baara mun ni a kun laɲinina an ka duguba kɔnɔna ni maa nanama sumalenw ka lakana ko o minisiri général Daoud Ali Mohamedine fɛ CNT mawulu yɛrɛ k'a fɔ ko olu sɔnna ko baara ka bila sen kan mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 olu y'u bolokɔrɔta k'u sɔnna o sariya in k'a latɛmɛ ko ni fintigila ka kɛrɛnkɛrɛnlen mun n'a kan ka sigi a bɛna kɛ sababu ye ka se ka lakana kow ka kologiriya an ka duguba kɔnɔnaw la ka se ka maa nanama sumalenw ni bololafɛnw k'olu lakana sariyakisɛ wɛrɛ tara mun bɛ yɛlɛma don dugukolokow duguba kɔnɔ yaasa dugukoloko mankan mun bɛ yen ka se ka dɔ bɔ o mankanw na haka ja k'o mankanw ban pewu o hakilina mun fana ni a kun tara an ka dugukolokow minisiri Imiran Abdullahi Ture ale fɛ arala k'a fɔ ko CNT maaw olu ye o sariya in fana bila ka tɛmɛ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 u y'u bolokɔrɔta kow ka tɛmɛ kosɛbɛ ani fo ka taa se an ka jamana kɔnɔ bayɛlɛmali sow ni o ye izinitigiw ye kalanbulon ka se ka kɛ olu kun yaasa izini misɛman mun bɛ yen olu ka se ka dɔnta giriya sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka an ka sɔrɔ ko ka a yakubaya baw jamana yiriwali ko bayɛlɛmali so ni iziniw ye olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o hakilina mun ni a tara an ka jamana sɔrɔ ko minisiri Aluseni Sanu fɛ arala k'a fɔ CNT maaw u y'u bolokɔrɔta o fana la mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 32 ka yɛrɛ k'a fɔ ko o baara ka bila sen kan yaasa bayɛlɛmali sow olu ka se ka nafa sɔrɔ cogo min na u ka baaraw la nin baara in ko nin kɛra CNT maaw ka baaraw la kumaba dɔ ye ani hakili fana bolila kosɛbɛ ko wasabulon o baara mun kan ka sigi sen kan AES jamanaw tɔgɔ la ka se ka wasabulon kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jamana saba o baara bɛna kɛ cogo min na ka se ka fanga fara ɲɔgɔn kan AES wasabulon k'o baaraw kɛ n'an bɔra wasabulon kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaso k'u ye baaraba kɛ sɔrɔ bosoli sira fɛ wari bɔ mun bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko BNDA ko an ka jamana ye a contrôle ta 100 sara la a bɛɛ lajɛlen an ta ye bawo ko n'i kun y'a lajɛ ko nin wari bɔ in faransikaw ka cakɛda dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko agence française de développement ɲɛtaa kama ko wari bɔ in a musaka fan caman kun ye olu de ta ye olu ka sɔrɔ kun ka bon a la kosɛbɛ an ka jamana ta kun ye wari bɔ in na 100 sara la 77 ni buruburu 33 de ye nka ko an bɔr'o la a kɛra 100% wari bɔ in ko a nafa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Mali jamana ta ye ka sabu kɛ fɛlɛ kura mun n'a bilala sen kan an ka jamana ɲɛmaaso fɛ an ka sɔrɔ ka se ka yakubaya nafa ka se ka don an ka jamanaw kun ni an yɛrɛ ka wulikajɔw ni an ka baaraw ye ko nin hakilina in nin ye nisɔndiyakoba ye bawo ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ souveraineté yɛrɛtigiya ko kuma mun n'a kuma bɛ ka fɔ ko an bɛ ka baara kɛ o sira fɛ an ka kɛ an yɛrɛ ta ye ko nin ye musakako yɛrɛtigiya baara dɔ de ye souveraineté économique ko halisa baara mun ni a bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaso fɛ ka se ka an ka baarakɛlaw haka ja maa minnu bɛ cikɛ ko bunakun kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin wari bɔ in bɛ musaka di olu ma kosɛbɛ an dun ka dugukolo walakata an bɛɛ an ka dugukolo ka ɲi kosɛbɛ ni cikɛ ni a yiriwara an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka an ka jamana nafolo ka a bugun kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka cikɛlaw ka ca wa olu bɛ baara la su ni tile ka se ka jamana in ka a yiriwa ko nin wari bonba in kɛlen an ka jamana ta ye a bɛna kɛ nafaba de ye ka ɲɛsin an ka sɔrɔ yiriwali ma n'an bɔr'o la an bɛ taa douane maaw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin tile 2 in na an ka douane cɛbalenw u ka baaraw ka bon kosɛbɛ u bɛ wulikajɔ minnu na arala k'a fɔ ko jateminɛw de kɔnɔna la juillet kalo in na san 2025 douane ye musaka mun ladon n'a bɛ wele ko recette k'o taari jɔ sefa wari miliyari 84 hakɛ la arala k'a fɔ nin ye douane ka wulikajɔba ye erekɔri ni jaabiba mun ni a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ u ye o baara mun kɛ k'a a bilala sen kan ka kɛ ni douane maaw u ye wulikajɔ mun bila sen kan ka se ka dɔ fara kologiriyaw kan k'u ye baara mun kɛ o ni an ka bolimafɛnkow minisiriso ka boloɲɔgɔnmaw kɔnɔna la bawo
ko bolimafɛn ko minisiriso ni o ɲɛmaa bɛ madame Dambele Madina Sisoko olu tun ye baara dɔ bila sen kan k'a fɔ ko mɔbilibaw ka bila sariya kɔnɔna la yaasa an ka gidɔrɔnw bɛ se ka baara cogo min na gidɔrɔnw kana tiɲɛ ani musaka ka se ka don mɔbilibaw bɛ wari mun ladon nafolo jamana kɔnɔ o ka se ka yakubaya ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ani sariya minnu tara IEMO jamanaw fɛ ko nin baaraw wulikajɔw kɛra ka se ka nin sariya kisɛ ninnu labato an ka minisiriso in ani douane ka boli ɲɔgɔn ma o de kɛra sabu ye ni douane ka jaabiba in bɔra juillet kalo kɔnɔna la ka an ka waganɛba ka a labugun kosɛbɛ halisa an bɛ to douane maaw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la douane cɛbalenw u ye u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn furakisɛ dɔ kan furakisɛ mun ni a ka tiɲɛni da ka bon kosɛbɛ furakisɛ mun n'a bɛ wele ko tramadol a yɛrɛ la k'a fɔ ko inspecteur général Amadou Konate ani a ka cɛbalenw olu ka wulikajɔw de kɔnɔna la u sera ka nin baaraba in kɛ douane maaw ka wulikajɔw ko tramadol de ye furakisɛ mun ni a ka tiɲɛni ka bon kosɛbɛ wa ko sifinnaka caman don bɛ a tali la a bɛ kɛ sababu ye ka sifinnakaw bɔ u dabolo kan k'u b'u hakili kan k'u bila fɛn mun ye tiɲɛni wale ni sira jugu caman kɔnɔna la o de la douane maaw u ye wulikajɔw kɛ ka se ka taa u tɛgɛ da furakisɛ in a carton camanba kan maa mun ni olu ye nin baara in kɛ k'u kun kɛ mɛ ka furakisɛ ninnu k'a dogo k'a lasago kosɛbɛ yaasa a kana se ka ye ka furakisɛ ta k'a don tiga bɔrɔ kɔnɔ ni ka tiga kɛ k'a datugu nka ko douane maaw u ka wulikajɔw n'u ka basigi ni hakilisigi kɔnɔ ni u bɛ sɛgɛsɛgɛli cɛɲuw na o de la u sera ka larawuli kɛ ka taa u tɛgɛ da nin tramadol kofɔlen nin kan ni ka a minɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko douane u ka ɲinili sira minnu bɛ yen nɔ ni o ye brigade de recherche ye olu ka wulikajɔw k'o de kɛra sababu ye ka se ka nin baara in kɛ halisa ko douane ka baaraw o tɛ ka kɛ fan kelen kɔnɔna la ko jamana marabolo bɛɛ lajɛlen ka daminɛ Bamako fo ka taa se Mali donda fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ko douane maaw u ka wulikajɔ n'u ka larawiliw ka ca o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na ko Segu Sekɔrɔ o wulikajɔw de kɔnɔna la u taara mɔbili dɔ ka taa o larawi ni ka se ka taa nin furakisɛ cogoya ninnu ka u sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko tramadɔli mun minɛna a bɛ taa i jɔ fo furakisɛ comprimé ba 30 ani kɔ la ba 30 ani kɔ u ye o de minɛ ani fo ka taa se a plakɛti caman a dagosi bonyana kosɛbɛ ko nin ye douane maaw ka wulikajɔw ye wa ni fura in n'a nafolo farala ɲɔgɔn kan a kasabi bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ k'a bɛ sɔn ka taa sefa wari $100,000 ani $49,000 na o ye larawuli mun kɛ ka fura mun minɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ sifinnakaw nin baara in kɔnɔ musaka de b'a la musaka mun n'a dagosi ka bon kosɛbɛ k'a sɔrɔ a baaraw dun bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni lase sifinnakaw de ma o de la ko douane tɛna tɔ to ko la u bɛna wulikajɔw bonya halisa ka se ka nin ɲɛnaminimafɛn ni a ɲɔngo ka o baaraw ka o kɛlɛ n'an bɔr'o la an bɛ taa sigida lakanali koɲɛw la assainissement minɛn dɔw tara ka o di maaw ma minɛn minnu n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka sanuyali ko o kɛ an ka sigida kɔnɔnaw la an ka jamana ɲɛmaaso u tun ye hakilina min bila sen kan ko ville propre ka se ka dugubaw ka u lasanuya yaasa ka se ka kɛnɛya sinsin a yɛrɛ la k'a fɔ ko u tun ye kɛnɛ mun kumakun kɛ yɔrɔ sanuyali o ka kɛ fasoden ɲumanya baaraw ye ni u y'a bila sen kan Bamako ani Katikaw bara ka sifinnakaw bila ɲɔgɔn dan kɔnɔna la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wulikajɔ kɛ k'i ka sigida sanuya a yɛrɛ la k'a fɔ o baaraw kuncɛli de kɛra ni ka jɔyɔrɔ ta k'a di maaw ma ani prix di maaw ma maa minnu ni o ye sigida mun ye baara ni wulikajɔw kɛ kosɛbɛ ka se ka sanuyali k'o kɛ u ka sigidaw kɔnɔ ko a kɛra an ka jamana marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na kɔrɔ ko in a baaraw kɛra an ka jamana minisiri caman tun bɛ kɛnɛ kan minisiri mun ka ca ɲɛsin bɛ sanuyali koɲɛw ma ani fo ka taa se sigida lakanaliw kɛnɛya minisiri farikolo ɲɛnajɛ minisiri camanba de tun bɛ nin kɛnɛ kan ko u bɛɛ lajɛlen de u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa duguba kɔnɔnaw bɛ se ka sanuya cogo min na ko bɛɛ kungo don an bɛ waati min na ko bi samiya de bɛ yen nɔ yaasa san kana tiɲɛni kɛ fosse dingɛ minnu bɛ yen ni fosew labɔra ka se ka ɲɛma kana bɔn
jitɛmɛ siraw kɔnɔna la bɛɛ ka ɲama lasago ka jinɔgɔw ka o bɔ an ka sigidaw la ko bɛ kɛ sababu ye sanuya bɛ na bɛsɛya bɛ na wa a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ san ka cɛnida kɔlɔlɔw la wa ko sigida sanuyali o ye fasoden ɲumanya sira belebeleba ye wa a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka banaw kɛlɛ ka bɔ maaw kan bana minnu n'o dɔw bɛ tali kɛ jare ni o ye kɔnɔboli ni a ɲɔngo ani bana minnu bɛ sɔrɔ nɔgɔ fɛ an ka jamana kɛnɛya minisirimuso ale yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye sira belebeleba ye bɛɛ kan ka hakili to mun na sanuya ni bɛsali waliw la n'a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen nafa an ka jamana taama sira mun bɛ yen nɔ ni o ye sanfɛ pankuluw ka cakɛda ye aéroport ko olu ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan aéroport kɔnɔna la hakilina kɔrɔ mun b'a to sifinnakaw ka taama ko a bɛ se ka lakɔlɔsi sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni olu sanga dɔgɔ kosɛbɛ n'u b'a fɔ o ma ko minɛriw ko aéroport ɲɛmaayaso u ye baara dɔ bila sen kan ni sifinnakaw bɛna taa taama la jango sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw vacances n'a ɲɔgɔnw ko a ka kan sifinnaka minnu bɛna voyager sɛbɛn ka sɔrɔ u bolo ni o ye autorisation parentale ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ sɛbɛn min bɛ yamaruya n'a sɔrɔ somɔgɔ filaw bɛ yen nɔ somɔgɔ filaw bɛɛ lajɛlen ka yamaruya sɛbɛn ka da sifinnaka kan ka sɔrɔ ka sɛbɛn furaw d'a ma a ka taa a ka taama kɔnɔna la ko n'a sɔrɔ sifinnaka ani masa kelen de bɛ ka taama masa mun n'o tɛ voyage kɔnɔna la o ka autorisation o sɛbɛnfura ka da sifinnakaw olu ka sɛbɛnfura taama tɔw kan ko nin hakilina in an ka aéroport ɲɛmaayaso y'a bila sen kan yaasa ka sifinnakaw ka olu lakana sifinnaka tunuli wale minnu ni a bɛ kɛ ni a ɲɔɲɛlen bɛ kosɛbɛ diɲɛ fan 14 kɔnɔ ko wa ko ni a ko dɔw fɛnɛ bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin kun ye ka se ka o baaraw kɛlɛ yaasa ka se ka sifinnakaw ka olu ka lakanako ka a sinsin kosɛbɛ an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la mɔptikaw bara ka kɛ ni utikalo tile 13 ye mɔpti kalanbulon dɔ sigira kalanbulon mun ni a kɛra maaw kun maa minnu ni olu bɛ ja ko bunakun kan foto tacogo ani fo ka taa se ja tacogo baara in kɛra OIM fɛ ka ɲɛsin maaw ma yaasa mɔpti marabolo kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ o baara bunakun kan kɛnɛla musolakaw olu ka dɔnta ka se ka kaaroya cogo min na kunnafoli sanumanw ani jaw bɛ ta cogo min ani fo ka taa se wulikajɔba minnu bɛ kɛ ka se ka maa minnu ye u sigiyɔrɔw bila ni o ye déplacéw ye ka olu dɛmɛ ko ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ka kunnafoliw bɛ di cogo min na kunnafoli cɛɲi kɔnɔ ala k'a fɔ ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamana ɲɛmaayaso ani fo ka taa se Amérique jamana olu ka bolo ɲɔgɔnma de ye nin kɛ yaasa ka se ka nin dɔntawura kɛnɛ in k'a sigi k'a ɲɛsin sifinnakaw ma kayikaw bara kayi polisiya ɲɛmaayaba bɛ maa min bolo bi ni o bɛ tali kɛ contrôleur principal de police Tapa Jalo ale ye taama kɛ ka taa se kayi dancɛ diboli kɔnɔna la Mali ni Senegali dancɛ la ko yaasa finitigilakan minnu bɛ ni o ye polisilakaw ye ka se ka taa a lajɛ o bɛ ka baara kɛ cogo min na ni ka a yir'u la k'a fɔ ko ɲɛmaayaso ni o ye marabolo ɲɛmaayaso ye ko hakili bɛ polisilakan ninnu na k'u galabu foni u ka dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka baaraw kan ani fo ka taa se Mali ni Senegali dancɛ ni nin ye dancɛ nafamanba ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bawo dancɛ in a nafa ka bon kosɛbɛ fɛn mun ye komisɛri Tapa Jalo ka yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakan minnu bɛ yen a b'u galabu foni k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka baaraw kan jamana fila in baaraw ka se ka kɛ ɲɛtaa kɔnɔna la cogo min na sɔrɔ bɛ se ka yakubaya kangabakaw fɛ yen nɔ hakilina dɔ bilala sen kan ni o ye ka taa kalanbulon kɛ maaw kun hakilina mun n'a bɛ tali kɛ yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli ka se ka taa o hakilina ka o kalanbulon kɛ maaw kun a yɛrɛla k'a fɔ baara in a bilala sen kan jɛkulu min an ka jamana kɔnɔ n'ale ka caw ɲɛsin bɛ yuruguyurugu ani ka jamana ka nafolo ta k'a k'i jufa kɔnɔ ko o kɛlɛ n'o a ye o ye cakɛda in ye o tile ye olu de ye nin baara in bila sen kan ka se ka taa kalanbulon kɛ yɔrɔ mun na ni jamana ka foroba cakɛdaw ni o ye fonctionnaires ye o maa 100 hakɛ olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔna la ko k'a ɲɛfɔ maaw ye jamana ka nafolo a kan ka lakana cogo di bawo ko jamana tabiyaw ani an danbew o b'a to sonyɛni ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ foroba fɛn mun t'i ta ye maa si man ka maga o la ko nin kalanbulon in a kɛnɛ ka bon kosɛbɛ bawo a bɛ fasoden ɲumanya de ka o don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen sɔndɛbɛ la ni ka a yira jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na
bɛɛ kan ka jamana ka nafolo ka a lakana bawo yuruguyurugu ni dongojuguya k'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma. Kulikorokaw bara nin waati na yɛrɛ la k'a fɔ ko cɛncɛn gɛlɛyalen bɛ bawo nin waati na ka sanga ni samiya waati ye ji yɛlɛlen no kosɛbɛ. Ni ji dun yɛlɛla cɛncɛnbɔlaw a ka gɛlɛ u ma kosɛbɛ ka se ka cɛncɛn sɔrɔ n'a fɔ fɔlɔ u tun b'a sɔrɔ cogo min na. O de la ko cɛncɛn sɔngɔ yɛlɛlen no kosɛbɛ. U ka camion mun bɛ n'u b'a wele ko 7 mètres cube ko o falen kun bɛ 10,000 de la nka a bɔr'o la nin waati in na a bɛ 11,500 ni 500 la nin waati in na. Ko diuru cɛncɛn fali o kun bɛ 11,000 na nin waati in na ko o taara yɛrɛ sɔrɔ fo 15,000 la ani fo ka taa se u ka 14 wuru ni o ye bɛn belebelebaw ye olu kun bɛ 20,000 ani dɔɔni na nin waati in na ko o bɛ fo 30,000 la a bɔra 23,000 la ka taa fo 30,000 la nin waati in na. Lapasali jɛkulu mun ni olu bɛ cɛncɛn bɔlaw ka koɲɛw kunna olu yɛrɛ k'a fɔ ko olu yɛrɛ sego tɛ bawo ko ji yɛlɛla cɛncɛn bɔ a ma nɔgɔn nin waati in na. O de kɛra sababu ye ka dɔ fara cɛncɛn a musakaw kan. Bafula bɛ kaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko sifinnakaw farala ɲɔgɔn kan ka se ka lampandɛri 21 ko o di sigida ma. Lampandɛri mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka yelen ka a don sigida yɔrɔ caman kɔnɔna la ko nin ye fasodenɲumanya baaraw ye u ka foroba yɔrɔ minnu bɛ yen ko yelen o ye sira ye sira mun ni a bɛ lakana sinsin ni k'a to sufɛ tiɲɛnikɛlaw yelen bɛ se ka da olu kan u tɛ dogo yɔrɔ sɔrɔ cogo min na. O de la ko sifinnakaw farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara in kɛ baara mun ni a bɛ don u ka sigida ɲɛta baaraw kɔnɔna la. Kɛɲɛbakaw bara yirituru baara dɔ kɛra ka kɛ ni hectare 10 ni o hectare in bɛɛ lajɛlen a jiriw kun tigɛra ka sanga ni sanubɔ ni a ɲɔngɔw ye ko sifinnakaw farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka jirituru mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka sigida lakana ko nin ye kɛɲɛba sifinnakaw ka wulikajɔw ye u ye jiriju mun turu a bɛ t'i jɔ fo jiriju 3,000 hakɛ la jiri cogoya caman minnu bɛ kɛ sababu ye ko ka se ka sigida lakana ani ka se ka ja kɛlɛ ko sanubɔyɔrɔ ninnu na gɛlɛya min bɛ lase dugukolow ma ni sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan ka se k'u ka kɛta kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka se ka dugukolo ka a lakana. Bangasikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko jɛgɛ mara a bɛ ka yakubaya kosɛbɛ bawo k'u ye fɛɛrɛ kura sɔrɔ ka se ka jɛgɛ mara fɛn mun ye minɛnba kɔnɔ minɛn minnu ni u yɛrɛ bɛ a bila sen kan manabaw ka se ka balo ani fo ka taa se jɛgɛw mago bɛ fɛn mun na k'o d'u ma ko o ko de kɔnɔna la ni u ye jɛgɛ fitinin don kalo 5 kɔnɔ dɔrɔn a bɛ kɛ jɛgɛ kumaba ye ko wa a bɛ kɛ sababu ye ka se ka nafolo k'o lase jɛgɛ feerelaw ma. Nin baara in ko a bɛ ka sira sɔrɔ a fɛlɛ mun na bilala sen kan bangasikadenw fɛ o y'a ye k'a fɔ a baara in bɛ kɛ sababu ye ka nafolo ka o yakubaya jɛgɛ maralaw olu bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baara la cogo min na. O de la k'u bɛ ka fɛlɛ dabali kɛ ka se ka nin baara in ka dɔ fara a kan halisa ka kologiriya. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan. An ka jamana kuntigi tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ mun bɛ sigi n'a bɛ wele ko super coupe Asimi Goita o baaraw a nun donni kɛra ka kɛ ni alamisa donya in ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko maillot ani tirage sɔrɔ o taara ka di maaw ma maa minnu na t'u sen don nin farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba in na. Farikolo ɲɛnajɛ in ko a bɛ sifinnakaw ka u bila keleya bɛn ani ɲɔgɔn minɛ o kɛnɛ ka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ a bɛ maa caman fara ɲɔgɔn kan. Nin kɛnɛ in ka maaw di kɛnɛ in an ka jamana sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale ye dantigɛli min kɛ Keba an bɛ taa fan fɛ k'o lajɛ. 8 régions de b'a kɔnɔ mais bi 19 régions bɛɛ b'a la ni district de Bamako donc vraiment an bɛ président de la transition fo o la parce que ale de sɔnna o ka se ka kɛ ka commission d'organisation fo président bɛ yan nɔ de la commission d'organisation et tous les membres de la commission pour le travail acharné k'aw bɛɛ lajɛlen fo o la. N bɛ fɛ ka kuncɛ ni médiaw ye ka vraiment médiaw fo parce que kuma bɛɛ ni nin baara in bɛ kɛ aw de b'a to mɔgɔ wɛrɛw fana b'a ye jamana kɔnɔna la k'aw fo o baara la. Donc vraiment merci encore à la présidence pour le soutien et l'accompagnement de cette compétition qui porte vraiment, il ne faut pas l'oublier, tɔgɔ mun b'a la o tɔgɔ in nafaba de fana b'a la parce que général d'armée Asimi Goïta malien dɔw tɛ don dɔ la an ye AIS rencontre dɔ kɛ yan nɔ. Donc on est ma comme monsieur le ministre qu'on a bolo ko président Asimi y'aw kelen ta ye k'aw kelen ta tɛ dɛ k'an bɛɛ lajɛlen de ta don ko a bɛ ko peut-être malien dɔw t'a nafa dɔn an kɔni b'a nafa dɔn an ka jamana kɔnɔna la
nata fe aya bla ka tan fe amu no ngamba fe ka teme beka donc ay nyaba la bela jelembe anga président ko anga hakli to ala le fait que du super coupe ba to la o ina fa bade o hakli na bade o fene kanga dusu do ana kaira albi dem senu anga baramu nge jamana konna la donc vraiment félicitations et merci beaucoup. Général Assimi Goïta ka super coupe de lancement na no ya ka maudi na ka ni tirage grâce à ambeya amado munu bora région na kana parce que ni spécialité et région belle de la participer les 19 régions année Bamako année institution ça va nous le gouvernement le présidence du gouvernement du CNT pour bien participer munu bora région na kana amba espérer ka fo au reposer la gagna parce que compétition mais la dame parce que amado effort ba on kera am gouverneur ou fena fo pour me équipe préparer pour que équipe ka se kana condition du monde en mention spéciale be ministre des sports parce que depuis ko indamne na ale donner no akoro avec agriculture avec pour organisation gagna am commission d'organisation bofu parce que nous ka para kumba étape ba foro bando et tirage de go kunte en remise de mayo amu fola ka foala ka compétition du monde me be amani ni ministre mu fo c'est l'occasion pour que les régions demsonu be ga ñogon soro jeunesse be ga ñogon soro chifu be ga ñogon soro donc c'est l'occasion où jamais chifu nga se ga do ñogona pour que nous donner ñogona do be ñogono avec problème chama éviter inchallah a photo comme la Chine inchallah pendant longtemps il va d'amener vendredi à match forêt avec sur 3 semaines équipe nous nous 4 poules de kono ou 4 poules bella équipe maintenant avec sur 3 semaines finale bétan inchallah le 7 septembre nala oirana donc on va faire à la compétition indiabella mais on va équipe encourager mais surtout présence équipe parce que nous avons dit bon on va faire un coup de la coupe donc il y a un comment on a ramba forum na am condamné nous amena volonté engagé mais on a clito on a armée malienne urumu metasuma pour on y 500 pour que on a dignité de kama on a forum de kama on a damé de kama am se ka mun ko yo de ka do ko yi bu ka kele mun kan kama ala ko sibara duma ala ka malika hero ko sibara ina merci bon ni sonja be auna ni sonja ba e aunta parce que ni a édition jamandama itemene en nouvelle région compté ala bon ancienne région drone kuntale no les régions à ligue au drone kumala bon ñina tay beke on ni sonja ko parce que on se nona là et puis ça a été l'inclusion région berebe ano ka fara anga institution ka donc oui on ni sonja ko bilebile le fait que en reka région représentativité b compétition yere là oui on ni sonja ko yere parce que angana ye drone sur le plan sportif ou drone compétition imenani vivre ensemble de avec une cohésion sociale en même temps avec ben client sinsi en ñogon cɛ non seulement an ka jeunes Mali jeunes bɛɛ lajɛlen bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ donc a b'a to funɛgɛniw dusu bɛ don ɲɔgɔn na u tin bɛ don ɲɔgɔn na hakilinaw bɛ kɛ kelen ye an bɛ échange caman kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ formation fɛnɛ caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la donc a b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na jamana bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni nimisi wasa ye contourna in b'o o ko fɔ n'Ala sɔnna ma an b'a fo ten parce que fɛn laɲini ye min ye bɛɛ ka duwawu kɛ i yɛrɛ ye ka duwawu kɛ Mali ye ka duwawu kɛ Mali jeunesse ye parce que ni ye don ye min ni Ala y'o yir'e la i kan ka Ala barikada donc o hukumu kɔnɔ an b'a fo salo an nana ni kɛnɛ in kan ɲinan fana Ala y'a to a ka masaya la an nana donc duwawu ye bɛɛ bɛ duwawu kɛ i yɛrɛ ye walasa i ka se ka sɛbɛya sɔrɔ donc o hukumu kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ an yɛrɛ ye ka duwawu kɛ Mali ye min b'a to vraiment a ka dɔn ka fɔ ko sɛbɛya o bɛ Ala de bolo mais an b'a ɲini Ala fɛ a k'an dɛmɛ walasa ɲinan édition tɛmɛnen an bɔra n'a ye Kulikoro ɲinan fana Bamako an ka ta ka taa n'a ye Balanzan. Bon n bɛ se ka mun fɔ tirage in kɛlen région de Kita bɛnna poule C ma vraiment poule ni a jalen don dɔɔni gɛlɛya dɔɔni b'a kɔnɔ parce que CNT b'a kɔnɔ Buguni b'a kɔnɔ Kayi b'a kɔnɔ Kita b'a kɔnɔ Douazan b'a kɔnɔ ani Sikaso donc poule A6 a relevé don dɔɔni awɔ nisɔndiya ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ président de la république fo vraiment a ka hakilina ɲuman na k'a ɲɛsin sifinnakaw ma vraiment an siɲɛ fɔlɔ don ka na
a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ le fait que k'a ye kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ ɲina a vraiment o nisɔndiya ka bon ni ala sɔnna ma an bɔ kan kun y'o ye an nakun tɛ ka na ten an b'a fɛ ka jaabi ɲuman kɛ ni ala sɔnna ma ka taa ni nɛgɛni yɛrɛ awɔ ni ye hakili ɲɛnama yɛrɛ ka denmisɛnninw fara fara ɲɔgɔn kan surtout an bɛ période mun na vacances kɔnɔna la et puis dugu yɛrɛ bɛ cogo min ni denmisɛn sera ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinata falen ni balontan ye o ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a ta balontan de don cohésion sociale donc ça fait que ça réunit a bɛ denmisɛnnin ninnu bɛɛ y'a ta bi Gao bɛ yen Kayi bɛ yen Kidali bɛ yen a bɛɛ bɛ yen donc denmisɛnnin ninnu bɛ se ka teriya dɔ sɔrɔ terikɛ dɔ sɔrɔ fo Kayi donc n'i bɛ taa Sénégal n'i tɛmɛna Kayi n terikɛ dɔ bɛ Kayi n bɛ jigin a fɛ tututu donc vraiment hakilina ɲɛnama de don. An bɛ to farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna la Europe Super Coupe o barabila fɔli ni o y'a finali ye o baaraw kɛra kunungo Paris Saint-Germain PSG ale wulila ni jɔnjɔn ye ani Tottenham tun bɛ ɲɔgɔn na Paris Saint-Germain ni ale kun mɛnɛla 2-0 o kun kɛra la fo 84e minute Paris ale bɛ segin ka na ka bi sara ni tiro biti kɔnɔna la Paris Saint-Germain ale bɛ sanfɛ sira sɔrɔ ka coupe in k'a kɔrɔta ko ne y'a siɲɛ gale ye Paris ale ka se ka super coupe ka a kɔrɔta nin cogo la hakada yɛrɛ Faransi sennadolanci kulu o kun ka ni jɔnjɔn in ka a kɔrɔta farikolo ɲɛnajɛ bunakun ka halisa Mali sennadolancila mun bɛ ni o ye El Bilal Touré ale ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ a ka bɔlɔsira Instagram sanfɛ dusumakasikano bawo ni waati in na a bɛna fɔ ani degedege karamɔgɔ entraîneur u tɛ ka ɲɔgɔn faamu ka sɔrɔ ko ale de kɛra a bɛ club min na ni o ye Atlanta ye maa mun n'a ka transfert a musaka bonyana kosɛbɛ u ka tarikuw la El Bilal Touré k'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na a ka Instagram sanfɛ ani entraîneur kɛn bɛ ka ale lasigi pan kan a tɛ ka a jouer ka sɔrɔ ko ka u to Ligue des Champions o kɛnɛ kan a ye bi mun don contre Juventus a ye o bi de photo bila a ka bɔlɔsira in sanfɛ ni k'a ka dusumakasa ka o ta k'o ɲɛsin u ka degedege karamɔgɔ ma a ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ k'u ti nafa dɔn fo n'u y'i ye yɔrɔ wɛrɛ kɔnɔna la i bɛ ka baara kɛ ka se ka o yɔrɔ maaw ko o laganye i b'a yɛrɛ k'a fɔ El Bilal a bɛ fɛ ka balontan nin kɛ a taara balontan mun kama ka a jɔyɔrɔ yira n'an bɔra la an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la nin waati in na Nigerkaw bara la k'a fɔ ko mɔgɔ 3 olu de nin tora ani fo ka taa se ka maa dɔw ka olu jegin a kɛra so dɔ o foroni so mun ni sokora jɔta kun do chantier baara in kɛra ka sanga kubiya kɔnɔna la ko fɛn mun ye Niger jamana ɲɛmaayaso maa minnu bɛ soko bunakun kan olu taara ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ so in a foroni a binni kun kɛra jumɛn de ye kun jumɛn ni kun jumɛn la to a binna sɛgɛsɛgɛli bɛ ka se ka kɛ yaasa ka o bugunnatigɛ Gabonkaw bara Gabon jamana ɲɛmaayaso u ye hakilina dɔ ta k'a fɔ ko baara dɔw bɛ yen nɔ ko olu bɛna o baaraw ka o tigɛ dunanw na ka kɛ ni Gabonkaw ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye sen fɛ ka kɛ ni août kalo tile 15 ye ko Gabon ɲɛmaayaso yɛrɛ k'a fɔ ko ka baara dɔw ka o tigɛ dunanw na k'o baaraw to Gabonkadenw yɛrɛ bolo ko nin ye fɛlɛ dɔ ye ko Gabonkaw bɛ ka mun ta yaasa ko Gabonkadenw yɛrɛ ka se ka u ka nafolo ka a yakubaya u ka se ka se sɔrɔ cogo min na ko o baara mun ni o dɔw bɛ tali kɛ jagoko ni a ɲɔngo jango jago minnu bɛ kɛ bɔlɔsiraw sanfɛ n'u b'a a wele ko commerce en ligne ko ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen ko a kɛ Gabonkadenw yɛrɛ ka se ka a baaraw kɛ o de la k'u bɛna o fɛlɛ bila sen kan ka baaraw tigɛ ka bɔ dunanw na hakaja sifinnakaw ani musow olu fana ka se ka musaka sɔrɔlen ka a yakubaya kosɛbɛ Surafiriki jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko takisitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔw la gɛlɛya bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka kulu marifatigi dɔw k'o nana dɔrɔn ka taa tasuma ka marifa ci takisitigi dɔw la n'a kɛra sababu ye ka maa kelen bɔnɛ a nin na a yɛrɛ la k'a fɔ takisi minnu bɛ yen ni maaw bɛ a ta bɔlɔlɔsira sanfɛ ko taxi en ligne o application minnu n'u b'a bila sen kan maaw ka se ka taxi commander Sud-Afrique kɔnɔna la ko o taxiw de o jɔlen dɔrɔn marifatigi nana ka na marifa bɔ ka a ci takisitigi la
polisilaka minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ surafiri kɔnɔ olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati n'a ɲɔngo kuma caman ni gɛrɛntɛ walew ni violencew ko a bɛ kɛ taxi bolilaw ka ɲɛsin u ma ko olu bɛna fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan polisilakaw kuma caman u bɛ wele k'a sɔrɔ maa min ye nin baara in kɛ u taara ko a dɔw bɛna ka marifa ci taxitigi la ni ka tila ka tasuma bila taxi la ka taa ni a yɛrɛ ko nin ye baara ye ni wulikajɔ bɛ ka kɛ ka se ka a wale k'a kɛlɛ surafiriki jamana kɔnɔ Ikranikaw bara arla k'a fɔ mɔgɔ 8 olu de nin tora susuli dɔ senfɛ fo ka taa se ka mɔgɔ 18 ka olu jogin bawo ko irisi ye susuli ba dɔ ta ka ɲɛsin Ukraine ma Ikranikaw ka marabolo mun bɛ n'u b'a wele ko Kherson o susuli mun ko ni a kɛra ka sanga ni u ka dunanbaw bɛ yɔrɔ mun na n'u b'u wele ko zone résidentielle ani fo ka taa se u ka duguba kɔnɔna maaw mago bɛ jɔ fɛn mun na kosɛbɛ fɛnbaw ko susuli in kɛra ka ɲɛsin o yɔrɔ de ma Ukraine fintigilakaw ka kunnafoni sɔrɔ olu yɛrɛ k'a fɔ ko u ka susuli ko drone mun bɛ n'u b'a wele ko Shahad u ye o drone 40 ɲɔgɔn bɛɛ de fili Ukrainikaw kan ko wa k'o de kɛra sababu ye ka tila ka fara misiliw kan ni irisiyew bɛɛ fili Ukraine kan k'o de kɛra sababu ye ka ni maa kofɔlen k'u bɔnɔ ani na ni ka maa ninnu ka u jogin Italie jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna dɛmɛ don Palestine ka denw ma Palestine ka minnu bɛ Gaza kɔnɔna la nin waati in na y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye Palestine ka den mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 14 ka olu de labɔ Gaza kɔnɔna la Israel yaasa ka se ka u lakisi ka bɔ kɛlɛ ani mankanw ma ko maa minnu b'a la sifinnakaw o mɔgɔ 31 b'a la kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Italie ko nin y'u ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Palestine ka denw ma bawo ko gɛlɛya mun bɛ Israel kɔnɔna la nin waati in na a gɛlɛya in a tɛ ka maa to wa olu ka jɔyɔrɔ ye mun ye sifinnakaw u ka se ka lakana o de la u ye pankulu bila ka taa sifinnakaw ta k'u bɔ jamana in kɔnɔ yaasa ka se ka u kisi ka bɔ kɛlɛlaw ma kɔlɔlɔ min ye kɛlɛ kɔlɔlɔw ye nanzarala jamanaw Union Européenne ani Amérique jamana olu ni gɛrɛntɛ tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jagoko sira fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla Union Européenne ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ jagoko sira fɛ ko sɛbɛnfuraw bɛna bila sen kan ani ka sariya kisɛ mun b'a to jamanaba ninnu bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Europe jamanaw ka ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ni o ye Commission Européenne ye ale yɛrɛ k'a fɔ ko u ye sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen kun cɛ ko nin ye nisɔndiyakoba ye sariyakisɛ ninnu u y'a bila sen kan wa ko a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen de da bɛna don a kɔnɔna la wa bɛɛ b'i ka kɛtaw kɛ yaasa jagoko sira fɛ ani fo ka taa se nafolo bɛ se ka yakubaya cogo min na jamana fila ninnu ko a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa nka ni gɛrɛntɛw taara ka da i n'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaa tun ye gɛrɛntɛko kuma min fɔ gɛrɛntɛ mana bila sen kan ko a bɛ dadigi kɛ bɛɛ lajɛlen la ko mun bɛ bɛɛ nafa o de ye bɛɛ ka bɛn a kan ko de b'a to bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na ninnu de bɛ tali kɛ an ka wulada in na kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a da aw tulo kan an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani ka kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ a ye a y'aw sɔgɔlen to jani na kibaruw bɛ to sen na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ a k'an bɛn tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da